أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا عدد نعمه وافضاله والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين ذي قلب الرحيم محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وعلى صحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين أمبادين شرفلا تبي لغبو أمو فونين كولين يماندو كوبيدو كرامانتو يالا كادلي على في أكاهين نكاكيشي أكو جيري نيني أو kelengelena bela jelinka kerengere la wajulu kene lagebo tawla dunya ka fonyana niaye mali jamana na seku region konnana bilan cercle namanye alakiraba alayhi salam kalili chili kera kana monso danfen bela jelinka hine soro ode humu konnana jamiaton sadin islamia tonde minumbi bilan konnana ani bilan marala we wele bilan ankara mogo dingema asayidi sharif ahmed tijan haidara monso ukana faranyonka kukani soja anuka wale nyimando jira daba mala alakiraba alayhi salam akabangili hukumu konnana baran daminena folo samedi le 30 mars 2019 ankaramogo kumbeli blandu ku konnana o kofe surafana to dun kofe ankaramogo asiyide ahmed tijan haidara abismillah kenen kono dugui mabaw dugutigilakaw almamlakaw ananga dinemogo ani ambalakaw fe ayemi sorola nini awkaje anko sharia. Mesdames et messieurs, honorables invités, en cette date de 30 mars 2019, cérémonie solennelle de la naissance du prophète Mohamed paix et salut sur lui, Mohalou 2019 de la section Ansardine de Bla, dont Omar Diabaté, son président. Permettez-moi, mesdames et messieurs, de vous faire une brève historique de la section Ansardine de Bla. La section Ansardine de Bla est l'une des premières sections d'Ansardine du Mali qui a vu son jour en 1990 avec son premier président, Omar Diabaté. Il y avait quelques sous-sections et comités avec un petit nombre de fidèles. Mais aujourd'hui, elle compte plus de 2000 militants actifs, 15 sous-sections, 109 comités dans le cercle de Bla. Mesdames et messieurs, honorables invités, la section Ansardine de Bla a 87 sièges. 18 Médarsa, une résidence pour le guide spirituel des Ansar, à chaque shérif Ousmane Madani Haidara. Mesdames et messieurs, chers invités, les objectifs de l'association Ansardine sont la diffusion de l'islam, une religion de paix et de tolérance, la saine compréhension de l'islam par la formation et l'information, l'amélioration du bon comportement moral et spirituel des fidèles musulmans. Que l'an 2019 soit une année de paix, de tolérance, de prospérité et d'unité au Mali, en Afrique et dans tout l'univers. Je vous remercie. Bla médecin-chef Torola, ambe foli ke Bla administration mogoye, ka foli ke dugutigi, ka foli ke monsieur le maire, ka foli ke almami, ka foli ke duna munu bora yoro wɛrɛ la kana bila mawudu kadiri kɔnɔna na ani ka foli kɛ an ka karamɔgɔba ye an b'a ɲini an ka karamɔgɔ fɛ a ka dugawu kɛ jamana ani bila ye Ansardine bala ka fɛn mun kɛ fɛnba don u ye yɔrɔ furan kɛ bi dɔgɔtɔrɔso la wa sini n'ala ka jɛ ye u bɛ taa ka taa jelidi kɛ donc an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ ko ye ko mun bɛ kɛ ko labanta ye donc o la an tɛna kuma janya an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛnɛ ye ɲuman wele o remercie ala k'an nafa ni sherifu barika ye an balimaw bɛɛ lajɛlen ni su bi ye donbaw dɔ ye donbaw u bi mɛ ka caya ka kɛ nka bi ye ala ka donba dɔ ye an bɛ foli kɛ an ka préfet ka foli kɛ an ka président du conseil cercle ye ka foli kɛ an ka dugutigi ni alimamu bɛɛ lajɛlen diinɛtigi fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ an balakaw ye denmisɛnninw cɛ muso denmisɛnnin maakɔrɔba an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ kɔnɔ dinan minnu bɔla yɔrɔ wɛrɛw la ka na fara bilakaw ka bi ka nin dinanba in bisimila n'o ye Sakama Tijani ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada dan tɛ foli min na an bɛ min ɲini su in na o de ye siga t'a la ala bɛna o k'an ye
dugu in na parce que ala ye dunanba dɔ ka an gɛrisigɛ min bɔla kira la direct n'o ye Cheikhama Tijani n'o fa ye Cherif Ousmane Madani Haidara ye an y'o de fɔ ni cɛ min sigilen filɛ ni dugukolo in ka bi nin tɛ gansan ye a ma bali an na parce que an y'a laɲini an bɛ ansari cɛ n'a muso an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin dusukun sanuma mun filɛ anw bolo bi an y'o fɔ kɛnɛ ninnu kɔnɔ an tɛ sɛgɛn fɔli la o de ye ni ala ka mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnlenw de ye ala ye danfɛn min fisaya danfɛn bɛɛ lajɛlen n'o Muhammadu Rasulu sallallahu alaihi wasallam n'o bɔnna nana ka ni sigi anw ɲɛkɔrɔ bi o ka da o jala an ye a y'an se wa parce que ala ye ko ten ko inna Allahu wa malaikatuhu yusalluna ala nabi ko ya ayyuhal lezina amanu sallu alayhi wa sallim taslima sɔli bi kɛ ninnu de kan ala yɛrɛ n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli kira ni a ka sow de kan parce que a ko ten ko inna kashafna al-quluba fa wajadna kalba muhammadin afdal kalbin fa khassasnahu rasulan ila al-alamin ni y'o bɔnna dɔ de ye an ɲɛkɔrɔ ni y'o farikolo dɔ de ye anw ɲɛkɔrɔ bi an b'a deli a k'a kɛ a bɔkolo bonya n'a barika kama a ka dugawu kɛ dugu in ye yarabi ala ka dugu in taa ɲɛ jama in bɛɛ ka jɛ ka hami siri bi dugu in ye ala ka dugu taa ɲɛfɛ futinɛ balako min b'an ka jamana in kɔnɔ bi yarabi ala ka duga yarabi ala k'a faga an so bilakaw an tilenna hɛrɛ la ala ka su wɛrɛ d'an ma d'accord ne bɛ n kan fara monsieur le maire ta kan ka an ka dunanbaw bisimila bɔr'u ka so u nan'u ka so n'ala sɔnna foyi t'u sɔrɔ yan nɔ u bisimila bila yan nɔ donc an b'a ɲini u fɛ u ka dugawu kɛ an ka cercle ye u ka dugawu kɛ dugu in ye ka dugawu kɛ cercle ye fitinɛ minnu bɛ an ka dugu in kɔnɔ fitinɛ min bɛ jamana kɔnɔ u ka dugawu kɛ ala ka fitinɛ ninnu wuli mɔgɔbaw de don n'a fɔ monsieur le maire y'a fɔ cogo min na an kɔni ma kalan kuranɛ na sa mais n b'a dɔn mɔgɔbaw don bɛɛ ni u ye min fɔ a ka ca la ala bɛ sɔn o ma o tuma na u ko an b'a u deli an b'a ɲini u fɛ u ka ala deli bila ye ala ka se ka hɛrɛ lanati an ka dugukolo kan cogo min na o de ala sago sago u bɔr'u ka so u nan'u ka so ne bɛ fili ka da yan nɔ ka to bala an b'an karamɔgɔ fɔ n'o ye Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ye ale min de kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ in fara ɲɔgɔn kan an bɛ ale ka kɛnɛ de la yan nin tɛ anw ka kɛnɛ ye ale ka kɛnɛw de don o la an bɛ ale fo ka waleɲuman dɔn k'a barika da ka sɛgɛsɔn ko sɛgɛsɔn bɛɛ tɔgɔ la ko ka foli kɛ Mali sɛgɛsɔn bɛɛ tɔgɔ la an bɛ fɔlɔ k'an ka ɲɛmaaba fo n'o ye Modibo Jalo ye n'o ye national président ye an bɛ ale fo ka international président fo n'o ye Surabata Salamataw ye an bɛ ale fo kɛnɛ in kan o bɛɛ ka foli bɛ kɛnɛ in kan yan Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ale kɛra sababu ɲuman ye ka diɲɛ jamana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka an b'a waleɲuman dɔn k'a barika da o la k'an bɛɛ bɔ fili kan ka yelen tugu an bɛɛ lajɛlen ye ko an ka se ka kuma nin kuma da in na o ye karamɔgɔ barika de ye foyi tɛ an bolo karamɔgɔ sara tɛ anw bolo fo dɔrɔn an b'an ka layiru dɔrɔn kurakuraya karamɔgɔ in de ye ko an b'a ka bila la ani n'an ka nafolo an ye o de di a ma ni ala sɔnna an b'o sigi de kɔnɔ wa an b'o laban fana karamɔgɔ ani ce ani waleɲuman dɔn an tilela hɛrɛ la ala m'an sila hɛrɛ la foli ye dakuruɲɛ kelen dɔrɔn foli bɛɛ kala ka ban kuma bɛɛ fɔla ka ban kuma dafa don dakuruɲɛ kelen k'o fɔ silama cɛman ni musoman denmisɛn ni maakɔrɔba ye an bɛ foli bila nabaa bɛɛ lajɛlen ma min bɔra duguru jana min bɔra surumana minnu bɔra dugu kɔnɔ yan ni minnu kana bi yan nɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya k'an kɛ Seku Cherif fo Ousmane Madani Cherif Haidara den bila muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sɛgisɔn muso de dugu kɔnɔ muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka foli don an b'u fo bɛɛ lajɛlen na dakuruɲɛ kelen na ka tugu mɛri ka kuma na ko an b'a fɔ a bɔla a ka so a nana a ka so a bisimila an badon assalamu alaikum an tilela hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la an bɛ tanga ɲini ala subhanahu wa taala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma ka tila k'an ka kuma daminɛ ni ala tɔgɔ barikama ye ala min ye k'o daminɛ n'a b'a laban ka kisi ni nɛɛma caman ɲini an ka sababu ɲuman ye n'o ye Abudulayi den ni Aminata den sidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ala ka n'a hinɛ a n'a so dungo n'a ka sahaba ɲumanw ani maa minnu y'u sen da sen na nɔnɔ fo ka se diɲɛ wuli ma ala k'an y'o jamakulu la n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ dugu ɲɛmɔgɔ fo n'o ye dugutigi ye k'a n'a ka conseillers fo
k'u barikada n'o bɔra yen ma an ka imami fo imami ba n'an y'ale fo an bɛ imami bɛɛ ka foli don ale ka foli kɔnɔ bila imami bɛɛ ani bila mara imami bɛɛ an b'a bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn n'o bɔra yen an b'an ka fanga bonda fo an bɛ préfet fo ka conseil cercle fo ka conseil maire fo k'u barikada n'i y'a mɛn jɔnkun na n'a fɔ sababu ɲuman an bɛ mara dɔ de kɔnɔ mara min ni tigi b'a la n'o y'an ka ɲɛmɔgɔ ye o la an bɛ fɔlɔ k'u fo k'u barikada n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ nabaa bɛɛ fo k'a minɛ an magɛnbaw la an sigiɲɔgɔn section na an b'u fo k'u barikada an ye wele si u ma n'u y'an jaabi u y'an jaabi ala de kama an ma sara d'u ma ala ka sara ka bɔ sara bɛɛ an b'u fo k'u barikada ko an ka mɛn ka nin kɛ u y'an magɛ ka na an ka kɛnɛ bonya ala k'u yɔrɔ bonya ala k'an sabaliw kun ɲɔgɔn na n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ foli segin sababu ɲuman ma n'o ye ba madani den ni baasi t'an den ye an b'a fo k'a barikada k'a waleɲuman dɔn anw bilakaw bilama an nisɔn ka di an wasalen don an b'a fɔ ko ba saba de ye ɲɔgɔn sɔrɔ an na bila yan bi n'o ye Cheikh Tijani nali ye anw ka dugu la o ye koba ye ka tila ka bɛn arajabankalo ma n'o ye ala ka kalo ye o ye koba fila ye a sabanan karamɔgɔ kanuba n'a kanuɲɔgɔn a ka lasigiden n'o ye Usaz Camu ye o fana b'an bolo yan o kɔfɛ Alasani Sangare o fana b'an ka mara kɔnɔ o b'an ka kɛnɛ kan yan su in na an bɛ nin bɛɛ fɔ k'u barikada k'u waleɲuman dɔn Cheikh Tijani an b'a fɔ a bɔra Bamakɔ a nana bila a fila bɛɛ y'a ka so ye a ɲuman nana ala k'a ɲuman segin n'o tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ bila Azaru Jamiatu Azarudini n b'u fo kɛnɛ in labɛnbaga a fɔra ko ne ye président ne ye ɲɛmɔgɔ ye tiɲɛ don n'i y'a mɛn n jɔnkun na n'a fɔ sababu ɲuman ŋanatigiya ka fisa ŋaniya ye ŋana si man diya nka n'i kɛra ŋanatigi ye i bɛ mɛn i ka ŋaniya la komi n ka ko ne labɛnbaw n b'u fo bi k'u barikada k'u waleɲuman dɔn n'i y'a mɛn i b'i sigi suma na tile la masa de b'i bolo kɛnɛ in labɛnbaw bɛ boli min kɛ ala de b'u sara an b'a ɲini ala fɛ an ka kɛnɛ in ala k'a ɲɔgɔn caman jira an na kɛnɛ ala k'a sigi hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la an bɛ barika da masa ramani denw bɛ bonya n'a ko kɛtaw ye bi ye dɔnba ye bi ye dɔn barikama ye dɔnnibaa dɔw bɛ yen olu i ka dugu la o ye hɛrɛ ba kelen i ka dugu la o ye daraja ba kelen ye i ka dugu la o ye tɔɔrɔ ba kelen bɔli i ka dugu la faso jigifaden Sherif Ahmad Tijani Haidara e maa ka dugu la o ye jigifa ye Ahmad Tijani maa bɛɛ tɛ se ka den bɛɛ tɛ se ka kɛ fa ka wolokansigi ye e filɛli ɲɛma a ka fisa ɲɛma i kumakan ka kusa dusukun ma i nɔ ka dugu ka fisa maa ka diɲɛ labɔ ma sirifukɛ e bangena nɛɛma kɔnɔ ka kɔrɔbaya nɛɛma kɔnɔ ka tila k'i majigi nɛɛmatigiya mɛ yaada a min kafa a min fili ala ma n'i den bange Bamakɔ tuma dɔ la i ni Bamakɔ bi jɛ k'i den lamɔ Sherif Ahmad e wulila i kelen ka tunga mina ta ka taa Iran ka taa Niger bi Niger i b'a fɔ ko bayako daminɛna ye hakɛ ala i b'a fɔ k'a fɔlɔla ye de jama bala ka don a la sirikɛ su kelen maa 12 ye baya k'e bolo mawludu la ka ye olu ka bisimilalikanw balen kɔfɛ an karamɔgɔ Aseyidi Ahmed Tijani Haidara a nana ka na laseliw ta an ye min sɔrɔ la ne ni aw ka jɛ an ko seereya ayiwa alisilamɛw sigira hɛrɛ la ya rabbi ala k'an wele hɛrɛ la amin a'udhu billahi sami'il alim min sharri shaytani la'in rajim bismillahir rahmanir rahim والصلاة والسلام على نبي الرحمة الذي أرسل رحمة للعالمين وعلى آل بيته الطاهرين وصحابته الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين آمين
ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري امين ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي امين ادرا وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ادرا أمدو أمي علفو شيء كعلى بركة شيء تغني أو علي فيك أبو الشيطان التوروبا نعم أني كلام دمنا لي أو على تقبر كماي أو على ميات دمنا نبا لبا الله أكبر أمي كشين نمانينا علي على فيكو كربك نوي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وسلم أني كرسو دنسانمو شيء أنا كصحابة نيمو نعم ani mɔgɔ ɲuman minnu farala u kan ni baara ɲuman kɛ ye fo ka se diɲɛ wuli ma ya rabbi ala ka ne na aw ye o la amin amadenw tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen naamu ka naba bɛɛ lajɛlen fo ni alisilamɛya ka foli ye tiɲɛ ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan amin ala k'an na hamiw dilan amin ala k'an sago d'an ma amin labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya ani aw ye amin ala k'an n'aw kɔrɔta amin ala k'an n'aw wasa amin ala k'an ka laɲiniw sabati amin an b'a ɲini ala fɛ hɛrɛ bɛɛ bɛ ala min bolo ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye amin ka tila k'a ɲini o ala fɛ se bɛɛ bɛ o ala min ye ala ka don an ni an juguw cɛ amin juguw ala k'u dɛsɛ amin ala k'u labila amin a b'a ɲini ala fɛ an ka mali dekun ni tɔɔrɔ min b'a kɔnɔ ala de y'a wulibaga ye ko ala ka wuli amin an ka jamana ani silamɛ jamana bɛɛ ala ka dekun wuli amin hɛrɛ caman bɛ ala bolo ala ka na ni o ye amin ala k'o k'a ka alaya kama amin ni suba in yɛrɛ sigi kama ye amin sɔrɔla muhammadin wa alihi wa salim idra